Mbe befu ka be walmando ka doge jamana ka fo ame yorom na ko sisa gosi ani anga chebaw ni terusu karlo no ngona ame doge ala ka seba di arme malima ame doge jamana chena musu demse ani mabakro jamana ala ka baski ala ka kungorta di jamana ma ala ka jamana sangorota jamana mana bla fon fen ala ka jamana bla sanfe menga sponsor officiel fu no ye Kiatou Diallo Beauté kabiri New York nga foli baye mbe foli bilibili krenkren ka di Joma Femi Douane DG Bafou inspecteur général avec Baramina Ayeda, il est encore le vice-président des AOC OMD no Afrique occidentale centrale dugu mo annani o nyamuka be anga douane de bulu même profiter ka police DG fou kan profiter ka commissaire procureur bilibili fou no Cheikh Sala Sangare ka magistrat be fou a sababu ala ka do ke awre obe baramna amano fili bala fembala alibi ka do ke mali ni malien pe surtout diaspora malien kufo ka fo diaspora e khaninti ani baraji aka tesiri la mali diaspora ala kana foyi kula ala kuson ala ka lawasa duma vraiment me kuma la siga awma question munu be aw bisimila ajaranye tapo e ka ko poser ka se amaya albi amba yini kan mo fe aye do fara video nu like ka ako partager pour que video se stabiliser tout comme na Jawai e ka tamani ngal folo e bu amet tamani ngalu e aya ka fo jamana e degreta ka degré ke ko famille l'état et national de catastrophe ko degré mali kono la e mali o ma famille bake a fenka a kunere mu walma e catastrophe yere ipse ko fa ko buma bel aywa mi jamana nyamgo fu ni état de catastrophe ta ka jatim ne kalaje catastrophe be tieni ne ko fo be tieni juguma ne ko fo na frima ko ni catastrophe ko ni tieni ma fendi a dola ramsa fa be bonne de ko fo catastrophe yere koro e bonne di ni ajala ka fo ko état de catastrophe déclaré la o koro ko mali yoro ko tieni ni bonne be se kana aéro fambela makara mali ça fait état kamara be yoro a pili kuna manake mali kun fa kun bonne be se ka jigin appela jon a bonne jué jume ko sanji donc état de catastrophe c'est douglo rere do tap c'est que volcan do tap c'est que neige ça dépend ni ka dugu be situation ko be na so do tap c'est que climat naturel o be c'est que mais ala on garce ta que sanji di ni glinga kuma me domina yelela moi transition yanga fanga de ça fait souvent mogo bulu kama sigi tegere fo doron la hotel et état de catastrophe déclaré oh il a déclaré en son il a déclaré mais moune kanga ke mais tout menganga ta quand j'ai vu le ministre avec atta dengala boke samia wakati et ça c'est quoi mais sans tieni me ke wati mina fonso fole dibra djoka e bi ka fonso kono bobo kada e bo bobo kada sini samina samba la jigintu ne boulou état de catastrophe na a déclaré là a kanga souvenir mouillé des enquêtes administratives et judiciaires mouni an binu kono o koroko samia da mina état de catastrophe déclaré. C'est vrai, état a déclaré là. Avec mon kofo, au koro, pour le soulever baramina, dobe foro quoi, yoroba ou betige, sera ou betige. Sapeur pompier no protection civile, au lubna do foro quoi, wulika jo paraka. D'autres so konna la, urgence konna la, adnan so yoroba sera aménagé. État de catastrophe une bekofo. Ou bisa yoroba aménagé ka fra urgence ka, ina fo hôpital di Mali na nyokono lo bisa yoro flawre aménagé ko beke urgence. Donc il n'est pas dit que urgence mu kumé foro ou be do foro quoi parce que amé gela kono. Ma babi saba ani konoto ani kunga fin o de kololo soro ma kemeni ko odin torala e ma mugan ko odin torala ma kemeni ko o kara o e bana soro la du ba joli be min bina ni be juye join anya ba tigila mo ko keuna a be meru ni préfet ni sous-préfet ko yoro frelew et bi kata état de catastrophe déclaré alors que c'est les représentants encore de l'état ils sont à la base donc État de 4 milliards là-bas pour réparer les préjudices causés par les agents publics.
a kɔ fɛn fɛn bɛ yen n b'a bɛɛ yira la j'ai les documents complets du classement ça veut quoi état ka yɔrɔ mun bɛ yen patrimoine de l'état fɛn fɛn bɛ yen a bɛ ne bolo yan moi je suis immobilier équipement public fɛn fɛn classé la a bɛ ne bolo yan a équipement public la a bɛɛ jɔra 3500 équipement public à collectif plutôt a bɛɛ jɔra ɲamanbɔrɔ bi saba 32 sites des dépôts d'ordre de combien des sites des zones de transit de combien ou à Belgium à Bekra Villa ou états-unis toi tu penses que jamana tsika mara tan ni hinayo jamana tsika mara ni mesure façon c'est vrai on est état de catastrophe déclaré mais on a une solution posée. Il est temps de mettre en demeure toutes les mairies. Beka la je iye dingue kona min dira. Ou kata urbanisme service urbanisme be miru kona le coup blakata dale. Ou kata dingue kona ni so munu jolo anarchiquement munu kelme ka obstruction ke. Ou kata sobe recensé. Ou kana hésiter ka sobetti. Nous marquer à ben ala état ne peut pas s'en sortir. Ça ne peut pas aller. Et brata do keleme kata cour jo dingue kono do keleme kata sojo dingue kono do keleme kata et puis akolo betami jibe farka do fantam de ka do keleme kata badabolo di aita mayemgu corniche konna la mayemgu secteur 1 2 3 4 abela joya di corniche konno badingue kono moko bora ku jo dugutugu tra kasola ni kama jeune nena kuchi ka jeune do tra kasola ni ko en kama do ye gɛlɛya sɔrɔ nin ko ninnu kama et aujourd'hui ala ye tiɲɛ di population ma bi ji b'a la ka tiɲɛni kɛ ji yɛlɛla fala sanfɛ avec ji yɛlɛna avec une augmentation de 6,7 centimètres ji yɛlɛla fala kan n'o ye mais a bɛna fɛ a bɛ taa min an ɲɛ bɛ réalité la état tɛ koyi état de catastrophe déclaré tɛ koyi il faut encore poser il faut prendre des mesures exceptionnelles état d'état ye dugukolo bɛɛ a y'a so bɛɛ réquisitionné le ministre urbanisme ministre a kulo bɛ na kulo b'a la u taara Atribugu so recensé so min bɛ location na so ba joli o de bɛ location na so ba joli o datugunen don mɔgɔw ka so b'a la ka bin fantanw tɛ koyi mɔgɔw bɛ ko fantanw tɛ dɛ ala de ye ji kɔlɔlɔ bi u kan ani fantanya tɛ kelen ye wa soko dɛsɛ fɛnɛ tɛ fanga dɔ de y'a d'u ma donc état de fɛnɛ ta ye logement sociaux ninnu ye a y'u ta ka t'u bila logement sociaux minnu bɛ yen n'u datugunen n'u bɛ location minnu bɛ location an ka t'olu ma minnu datugunen don n'i y'a mɛn i bɛ logement sociaux sɔrɔ k'a datugu k'a bila ji bɛ ka taa ni dɔ ka so ye état doit prendre des mesures fortes 4 milliards bɛ kɛ ka mun de kɛ ka taa balo di min ekɔliso kɔnɔnaw la ɲɛgɛn 1 ɲɛgɛn 2 den ni faw bɛ si ɲɔgɔn kan du dalen bɛ nin bɛ se ka cogo di du datugunen bɛ i tɛ Mali région foyi ta ko logement sociaux bɛ yen k'a datugunen tɛ tiɲɛni kɛra bila min na a ye taa Fana mara kɔnɔna la logement sociaux datugunen bɛ yen a ye mɔgɔw décréter a ye mɔgɔw déloger a ye mɔgɔw ta ka t'u installer yɔrɔ kɔnɔ yɔrɔ min si c'est habitable ekɔliso kɔnɔna ninnu tɛ o denmisɛnninw bɛna ta sisan en peu près 2 mois après o b'a sɔrɔ sanji bɛ sen na a b'a kɛ cogo di fo jamana ka hinɛ bɔ a dusukun na jamana kana fɔ k'a bɛ mɔgɔ si tɛna k'a fɔ k'a bɛ préjudice dɔ causer jamana tila k'o réparer jamana tɛ se ka mara n'o ye o jamana bɛ mara ni mun ye mesure forte donc so minnu bɛ dingɛ kɔnɔ n'o sow ma bɔ yen ji t'a tɛmɛ sira bila ça fait i b'a dɔn mɔgɔ tɛ sabali ala tɛ sabali ko ye mɔgɔ de bɛ sabali ni ala ye fɛn dan cogo min na n'an b'a bɔ yen ala b'a ka kɛta kɛ ji ye tɛmɛ sira de kɔdingɛ kɔnɔna tɛ yen min ma feere badingɛ kɔnɔna tɛ yen min ma feere pɔn jɔra sira foyi tɛ yen a maires bɛ balolen dɔw sara dɔw bɛ balolen a préfets bɛ yen a sous préfets bɛ yen gouverneur minnu y'a titre foncier signé u bɛ yen mais en même temps a bɛ mun de kɛ avant de déclarer l'état de catastrophe wa n t'a dɔn a bɛ fɔ cogo bɛ n yɛrɛ la état de catastrophe donc maintenant a y'a lajɛ enquête ka dayɛlɛ moi je ne suis pas d'accord avec les victimes ko 600 et quelques kilomètres de caniveau k'u y'o de curage kɛ et après e bɛ dingɛ bɔ fɛn kɔnɔ nin waati tɛ nin waati ye o ninnu ye mesure préventive de mun kan ka ta avant samiya kun bɛ bɔ salon samiya kɛra cogo min na c'est n'a fɔra i ma ko ministériya ye koba de tiɲɛ ye kelen dɔrɔn de n'a fɔra i ma ministre c'est pas parce que i bɛna dingɛ bɔ bi san kɔrɔla la k'a fɔ ko bɛ taa caméra jɔ o la ko i ye baara ɲuman kɛ non ninnu ye baaraw de minnu kan ka kɔn ka kɛ en amont et san bɛ nalen waati min na dingɛ bɛ bɔ o waati o ji bɛ taa min o bɔgɔ kelen tɛ ka digi o dingɛ kelen kɔnɔ wa
ni bolo les curages de caniveaux, les collecteurs et consorts ni bɛɛ baara bɛ kɛ ka kɔn yanni samiya de ɲɛ a bɛ fɔ olu ma ko ministre tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ale ye superviseur de observateur des ministres donc nin baara minnu filɛ nin ye état kan ka sanction de ta ni mɔgɔ kelen sanctionné la sini mɔgɔ fila mɔgɔ wɛrɛ tɛ dingɛ kɔnɔna feere minnu y'a kɛ ils ont fait parce que en matière en droit administratif il y a des a bɛ fɔ ko acte de gouvernement et acte du gouvernement c'est-à-dire acte dɔw bɛ yen i bɛ t'a sɔrɔ l'argent engage l'état i bɛ t'a sɔrɔ acte dɔw fana bɛ yen i y'i yɛrɛ de engagé i bɛ fɛn min kɛ a bɛ da i yɛrɛ de la parce que min fɔra i ye sariya la n'i m'o kɛ o y'i kungo de ye o i se ka ko wa ko parce que e de y'a signé ou bien de y'a kɛ tan n'i y'a signé ka sɔrɔ sariya kɔnɔ ko tɛ tu en fais les frais e kelen de b'i jɔ a ko kɔrɔ donc an kana fɔ an bɛ kɛ ni état d'âme façon dɔ ye jamana ka nin décret min filɛ nin ye ne bolo nin tali kɔfɛ mesure wɛrɛ kan ka ta enquête kan ka dayɛlɛ commune bɛɛ maire kan ka na ka dalwa ye dingɛ kɔnɔna in jɔn de y'a di maire karisa de y'a di i y'a di i ye conseil est ce que commissaire communal urina kan non o ma est ce que i ye domaine consultant non est ce que i ye urbanisme consultant non est ce que i ye service technique minnu bɛ i ka fɛn kɔnɔ non i t'i miiri collectivité foyi tɛ yen ko y a pas les services déconcentrés de l'état o tɛ yen k'a daminɛ mairie kɔnɔna la ka taa préfecture sous préfecture i bɛ taa sɔrɔ l'état envoie des antennes domaine bɛ yen urbanisme bɛ yen a bɛɛ bɛ yen nin bɛɛ kun ye mun ye n'i bɛ fɛn fɛn kɛ ninnu consulter e b'i ban o ma ka taa tiɲɛni kɛ et c'est l'état qui répare mɔgɔw bɛ tila ka impôts ta donc moi je veux que l'état prenne des sanctions fortes k'a sigi mɔgɔ minnu ye nin kɛ so ninnu ka démoli ka bɔ yen sow tɛ se ka ɲa sow mana ɲa cogo o cogo ko so ninnu valeur ka bon a tɛ hadamaden nin bɔ fɛn fɛn mana kɛ so ninnu na k'a ka bon a tɛ hadamaden nin bɔ donc vraiment n bɛ fɛ ka bɔ o kuma kelen kɔnɔ n'o ye. ok bon an bɛ taa ɲɛfɛ an ka président de la transition k'a kan ka taga Chine samedi nata ye yalama i bɛ se ka jumɛn fɔ a kan ani maliyɛnw bɛ se k'u sigi ni jumɛn ye. Assimi bɛ taalen Chine an bɛ taalen partenariat baara min kɛ a ko ka ca mais n bɛ fitinin dɔrɔn fɔ maliyɛnw ye chinois ka société bɛ dɔ bɛ yen ale de ɲɔgɔn tɛ yen installation na gazoduc ninnu na ani oléoduc la donc ale de ɲɔgɔn tɛ yen o installation ninnu na donc i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ ka kɔrɔnfɛla bɛɛ minɛ an bɛ ka camancɛ bolo minɛ an bɛ ka fɛn caman minɛ parce que chinois ka projet caman tun bɛ yan depuis Moribo tile wagati a bɛ nɛgɛko ko fɔ a bɛ araye ko fɔ a bɛ gazi baarali ko fɔ donc i ɲɛ b'a la k'a fɔ Chine bɛ se ka o partenariat baara ninnu ka an ye filanan ye mun ye Chine ka société dɔ fana bɛ yen min bɛ se ka an to baara la guerre bɛ sen na parce que Mali man k'i sigi bilen k'a fɔ k'a bɛ guerre bannen kɔnɔ ka sɔrɔ k'a ka exploitation kɛ i b'a dɔn o problème de ye Mali faamaw sɔrɔ pétrole bɛ Mali la a tɛ ka bɔ gazi bɛ Mali la a tɛ ka bɔ donc tuyau minnu kan ka tɛmɛ ka ni chinois y'a baara kɛ Niger o baara kelen de kan ka kɛ Mali courant fan fɛ ka bɔ ni Libye ye ka taa n'an ka pétrole n'an ka gaziw ye ka taa feere cogo ɲuman na Mali problème tɛ se ka ban a bara ni partenaires mana ni mesures de sécurité ye tu sais que n'i y'a ye u b'i attaquer kuma bɛɛ parce que mɔgɔw de fana tɛ i fɛ yen min fana bɛ yen ni puissance militaire don parce que ni chinois ka société mɔgɔw bila ka na o fana b'u yɛrɛ armée de o fana b'u armée de donc Mali ka problème kɛra mun ye an ye contrat signé sans aucune mesure de sécurité anw bɛ a ko wari k'a lajɛ anw de bɛ ala minɛ ka contrat ta k'a di société ma o société bɛna bɔ an ka sɔrɔsiw de bɛ sa o société surveiller la o t'a la o n'an ye contrat d'i ma i ka sɔrɔsi bɛ sa an ta bɛ sa i ka sɔrɔsi bɛ balo an ta bɛ balo i b'an dɛmɛ k'an ka jamana protéger bi o baara de bɛ ka taa kɛ tu sais que an bɛ sanu a fɛn fɛn kan ka kɛ fɛn fɛn bɛ Mali la a bɛɛ bɔtɔ de don u ka société min bɛ yen ale socialisé don o de la a b'i to ale mago tɛ guerre la dɛ a b'i to guerre de la ka baara ninnu kɛ ka s'a dan na donc bi Assimi ka tagali tare de don Assimi bɔ man di ni Assimi bɔtɔ fo signature gɛlɛnw partenariat baw Assimi bɛ bɔ o de la maliyɛnw k'u tulo la kibaruya duman ba kan bi an b'a i t'a mɛn k'a fɔ ko nin hɛrɛ kelen bɛ Mali la k'a tɛ bɔ tun a kɛra gazi o a kɛra nɛgɛ ye o a kɛra fɛn caman ye an ka projet caman bɛ depuis 64 chinois de tun y'a baara kɛ depuis 67 encore a plan de développement dalen bɛ yen tubabuw y'u sen n'a kan bon bi an bɛna taa o baara ninnu de kɛ Assimi ka tagali bɛ boli nin partenariat kura ninnu de kan an bɛ ka taa nin ko ninnu de labɛn. ayiwa bon information sɔrɔ k'a fɔ ko an ka minnu bɛ Mali nɔrɔ fanw na ko désormais ko Mali yɛrɛ de bɛna a baaraw kɛ ka gérer ka contrat di a di cogo la i n'a fɔ ko Mali jamana fantɔ a bolofara tɔw bɛ cogo min na olu bɛ gérer cogo min na ko Mali ayiwa nɔrɔ fan fɛnɛ sanu k'olu fɛnɛ bɛna kɛ o cogoya kelen na yala i bɛ mun kalama ni information ne bɛ yafa n nɛnibaga bɛɛ ma maa maa bɛ ne buruja ne yafalen don a bɛɛ ma ni ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ kɛra
don min ne b'a fɔ n ko min tan ni kelen de bɛ Mali kɔrɔ yan fan fɛ n ko Mali min ni bɛna Mali servi ala an bɛ wari ko min baara kan ka kɛ la n ko c'est pas l'appel an ka wari ta ka an ka minnu ta ka taa consigne Mali min bɛ kɛ joli san tan ni kelen bɛ nord la tan duuru bɛ Mali centre ni sud la Mali min bɛ kɛ minimum 26 15 000 de bɛ Mali la entre Sikaso et Kayi 11 000 découvertes kɛra Kidal Tezawaten Inafarak Gao Tombouctou n'i y'a bɛɛ fɔ ɲɔgɔn 11 000 de bɛ anw taara ɲɛ jɔ a bɛɛ la Kayi n b'a fɔ don min na ni nɛnibagaw ye kuma bɛ fɔ ma mais bi a bɛ cogo di Mali jamana yɛrɛ de bɔra k'a baara latigɛ san na a mini kelen bɛ yen an taara a dɔ la a mini kelen bɛ o don an bɛ taa jɔ don min na ka sema mɔgɔw ka bɔlikɛ minɛnw mansinw lajɛ an taara ka taa lajɛ sema mɔgɔw bɛ mansin bɔ a don cɛ dɔ ko an ma ko sema mɔgɔw de la ka mini kelen de la ka 27 kilos d'or bɔ don kelen et puis i b'a dɔn c'est de façon artisanale machine ba tɛ yen machine fitinin donc n'i ye machine ɲɛnama sigi yen dun c'est pour cela nord récupéré gansan bɛ a nafa a bɛ kɛ sababu ye ka an ye fɛn fɛn don armement na an ye fɛn fɛn don kɛlɛ la an ye fɛn fɛn don migi la an ye fɛn fɛn don fɛn fɛn na an b'a bɛɛ wari bɔ k'a ban pewu a bɛɛ ni ala cɛ an tɛ san kelen sɔrɔ kosɔn an b'a bɔ a contrat kelen an b'a bɔ k'a ban chinois ka gazodigi nin baara mana kɛ k'o bɔ k'o tugu Niger ta la k'an ka gaz n'an ka pétrole ka se ka sama ka bɔ k'o baara kɛ k'o sécuriser ka boulevard baw bɔ ka siraba ɲumanw bɔ k'o développer ka tila tun ka min ninnu bila baara la wallahi i tɛ terrorisme ko kuma mɛn nord la tugun i tɛ terrorisme ko kuma mɛn nord la tugun n b'o de f'i ɲɛna wa n'a nana ni kɛlɛ i b'i labɛn ni m'i labɛn i bɛ fu de la donc c'est pour te dire que min kuma fɔra nin ne yafara nɛnibaga bɛɛ ma bɛɛ ye kuma bɛ fɔ ne ma a wagati quand je dis qu'on a découvert des mines bɛɛ ta fɔ mais bi de Mali sanu bɛna Mali nafa Mali warima c'est vrai aw bɛna Asimi ko nafa dɔn o to ne bɛ Asimi bila maɲumanya place de la quoi ne tɛ Asimi kɛ i b'a fɔ ko aw bɛ tɔw kɛ cogo min na o tɛ ne y'anw tugulen mɔgɔ kan an fa bɛ nin kama an ba bɛ nin kama c'est vrai Asimi ɲɛ bɛ Mali la yɔrɔ min na Asimi ɲɛ bɛ Mali loloma de la Mali en sous forme d'étoile Asimi bɛ ka Mali kɛ ten de Mali ye donda 7 a donda kelen kelen bɛɛ k'i miiri armement min kan ka labɛn a kama a baara bɛ ka labɛn chinois kan k'an dɛmɛ a baara la irisiw kan k'an dɛmɛ a baara la donc e k'i miiri ka jamana donda 7 ta i k'a lajɛ n'a bɛɛ sécurisera a bɛ jamana hɛrɛ de kofɔ a bɛ jamana bɔnɛ de kofɔ nin minimum filɛ nin k'a daminɛ Gao ka taa le bassin de Gao le bassin de Taoudeni ne y'a étude kɛ ne y'a ye ne y'a plan ne y'a fɛn bɛɛ ye Mali ye masakɛ jamana de Mali man k'i kan man jigin fɛn ye n'o ma diya mɔgɔ min ye to i sigiyɔrɔ la ye i k'i yɛrɛ faga ye le Mali dispose 29 sites forages o de bɛ Mali bolo dingɛ i bɛ dingɛ dɔn ça fait dingɛ o 29 de bɛ Mali bolo donc 5 grands bassins o de bɛ Mali bolo k'a daminɛ kabini Nara ka taa bila fo Taoudeni a bassin kelen kelen bɛɛ bonya mana finɛ tɛ da la Algérie tun bɛ communauté russe bila ka na Nara Pérou Farabougou Kourani mɔgɔ anw attaqué ils sont venus maintenant par l'Algérie appuyé financé par Qatar an y'a fɔ yan n'o tɛ nafa jumɛn bɛ Farabougou minɛli la Farabougou minɛli tɛ dɔwɛrɛ foyi ye c'est pour prendre le contrôle des bassins de Nara le bassin de Nara bloc 1 et bloc 4 bloc 8 bloc 5 avec jɔn bolo a bɛ Sipex a bɛ Sonatrach de bolo Algérie surtout de bɛ ko Sonatrach mais bi de Mali bɛna ka fɛn bɛɛ nafa minɛ k'a k'a yɛrɛ ta ye donc fɛn min découverte kɛra Kidal et nord la n'a sanu ni a fɛnw baara bɛ ka kɛ bi alhamdulilayi jamana y'a récupéré a min tan ani kelen de don ka bɔ fo Gao k'i kunda est ce que b'a kalama fo Tezawaten a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan min tan ani min kelen n b'a bɛɛ mini bɛɛ position dɔn donc anw man kɛ mɔgɔ jaabibaga ye quoi anw kan ka jamana nafa de ta k'a fɔ jamanadenw ye ala ye tiɲɛ wɛrɛ bange ne ka kuma kɔnɔ ka gouvernement félicité nin na a contrat bɛɛ bɛ ka cassé contrat t'u ni mɔgɔ cɛ jɔn tun b'a bɔ fɔlɔ n ko CEDEAO mɔgɔ de tun bɛ taa bɔ des Béninois des Togolais ne de y'a f'i ɲɛna olu tun bɛ taa sanu san MINUSMA mɔgɔw ma yɛrɛ sanu feere an ka jamana fɛ on a intercepté un camion a chauffeur kɛ kulo bɛ na an y'a lajɔ camion in kɔnɔna la mun taara ye sanu de tun b'a kɔnɔ an ye gradɛriw ye Kidal mɔgɔw yɛrɛ wele ɲɛ ko mun na ko dingɛsen minɛ bɛ k'an mun na maa ma tun bɛ Faransi ka opération Barkhane na tous les éléments de la troupe au sol a bɛɛ kun ye géologue
a bɛɛ kun ye ingénieur géologue ni miniw ni criticataw ye Faransi froidement kun bɛ bombardement dɔ kɛ Mali kɔrɔfɛ fan fɛ a bɛɛ kun ye galon Faransi kun bɛ bombardement kɛ ka kulu dɔ ci ka essence ta ka étude ka kan ko terroriste bɛ ka sɔrɔ galon don u bɛ sanu ɲini na n ko zone de tampon kun bɛ nord la ko Mali armée tɛ tɛmɛ nin kan o y'a sɔrɔ u bɛ ka baara kɛ bi nin bɛɛ banna c'est Mali mana ka nafa sɔrɔ Mali mago tɛ tagali la Mali mago tɛ bɔli la kɔfɛ quoi mɔgɔw de dalen tɛ nin na dɔw de dalen tɛ nin na ko nin de tɛ tiɲɛ ye o de y'a to on nous traite de tout des menteurs des temps de kana waati bɛɛ n'a ka fatɔ don waati bɛɛ n'a ka naloma don waati bɛɛ n'a ka kunfi don cher Daniel bibi n'a bɛ jɔ ka se journaliste ka taa journaliste b'o kɛrɛ la mais cher Daniel maintenant était un agent de renseignement de la justice française Francis service de renseignement don mais bi nga mɔgɔ tɛ journaliste ye et Mali journaliste jɔn bolo ka fɔ cher Daniel don ta ka bɔta alors que froidement il communique directement maintenant avec l'armée française Français mɔgɔ mɔgɔ bila ka na anw fɛ journaliste a bɛɛ y'u ka renseignement mɔgɔw de u b'u yɛrɛ kɛ journaliste ni fɛnw de mais o y'a sɔrɔ anw taw sigilen bɛ ka ɲɔgɔn na gosi nin journaliste nin tɛ journaliste donc vraiment c'est pour te dire que bravo à nos autorités nin yɔrɔ min récupéré filɛ nin m'an ka kɛlɛ nafa bɔ k'a ban sabu an ye wari fɛn fɛn don kɛlɛ na n'an bɛ kule la a b'a bɛɛ ban sɔgɔmada kelen a mini kelen kelen bɛɛ à partir de 3 mètres tu as accès à l'or ça fait à investissement le coût d'investissement est tellement minime Nord damandenge kili ni y'a sɔrɔ i tilala de a kana ne ɲininka dɛ a ye Niger minnu bɛ bɔ Niger minnu bɛ bɔ Algérie ka na a y'olu ɲininka la ça fait n'a y'i jɔ ni Algérie économie 30% de l'économie algérienne à 30% Mali bɛ ka fɛn mun récupérer ka na ça fait Assimi transition ko in a bɛna faamu hali bi quoi voilà. Bon, an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taga toujours an bɛ to Teza Waten kɔnɔna na Algérie an y'a ye k'a fɔ ko u ka lasigiden min bɛ Nations Unies kɔnɔna na k'a bɔra ka kuma a ye kumakan caman fɔ an yɛrɛ Mali ma kɛrɛnkɛrɛnnen na ko jamana min bɛ n'u bɛ frontière la n'i y'a ka kumakanw lamɛn i bɛ se ka jumɛn fɔ Algérie lasigiden min bɛ Nations Unies na. Musa Algérie lasigiden min bɛ Nations Unies na a yɛrɛ bangera san 1951. a tɔgɔ de ko Amar Benjama. Amar Benjama a b'a k'a fɔ diplomate don a y'u ka école nationale d'administration de kɛ a intégré le ministre des affaires étrangères la a ye baara sɔrɔ en 1975 nin cɛ min don il a été au service de renseignement russe wagati min na URSS kun bɛ wagati min na il a été ambassadeur à l'URSS, ambassadeur d'Algérie à l'URSS, en 1980 en 1984. Ni Tchekilin en 2010, en 2013 là, Ni Tchekilin était le chef de la délégation auprès de l'Union européenne. Ni Tchekilin était dominant autant ni France be jeki tigɛ di ɲɔgɔn ma en 2009 nous ye terroristes dilan k'u bila o don ni France yi démarré ka bɔ Russie la. Donc autant ka nali baara ni fɛn fɛn bɛ ka kɛ nin ye Amar Benjama ale de y'a baara bɛɛ kɛ ale de ye approche créé autant ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ Mali terrorisme yɛrɛ cerveau de ye nin Mali yɛrɛ rébellion cerveau de ye nin en 2010 fo ka taa bila en 2013 là il était encore le représentant de l'Algérie auprès à l'OTAN. L'Algérie a intérêt défend OTAN. Au de sans qu'on a la étude que l'Algérie a base de la bla OTAN renseignement chamanta au Rocofort de Nuna. Donc c'est pour te dire qu'il fut ambassadeur aussi d'Algérie en France en 2013 pour table en 2017 là. France a pion d'année. Donc à Kara il agent secret, à Kara France au Sénégal agent secret. Donc monde double cassette débat qu'on a. À Tara comment une fois onina kata a fɔ ko ko Mali bɛ ka civil faga a yɛrɛ ye kuma min fɔ kalo kan dan no parce que ale yɛrɛ ko k'ale ye kuma min yɛrɛ fi de da k'an ye 20 civil faga o 20 civil min fagalen filɛ nin ye a bi kunna a denmisɛnnin bɛɛ bɛ bɔ Algérie de olu de bɛ otage minɛ ka taa n'u ye sabu n'u ye i minɛ sisan k'i kɛ otage u t'i di ninnu de ma n'u y'i di ninnu ma en ce moment tu payes 500 millions 400 millions 800 millions ça dépend nin denmisɛnnin kelen ninnu de bɛ mobile convoyer au compte de Yad Agali. Ni Tchekilin de a ɲini anw fɛ kɔsa in na ko Yad est prêt à négocier avec l'autorité du Mali de Bamako. Ni Tchekilin ni RFI a don ɲɔgɔn na ko ouais ko Yad k'a bɛ fɛ ka négocier. Mali ɲɛmɔgɔ ko Yad ye jɔn ye. Anw ti Yad dɔn. Yad ye politicien ka tɔgɔ de. Politicien de b'a dɔn olu de b'a ka kɔrɔ dɔn. Politicien de ni Yad jamana politicien de Yad la jama. Son Yad tɛ foyi ye. Yad tɛ foyi ye. A Yad bɛ min?
yali ye fanga fɛn sur la protection de la jama jamana filɛ bibi na ibe accord fait bien signé dugu la mɔgɔ bɛ accord signé de ka tila k'i ka leader les ennemis de la nation i tila k'a bɛɛ éliminer la France en a fait les États-Unis en ont fait la Russie en a fait i t'i miiri dugu ɲɛnama foyi ma min ma accord dɔ signé avec les bandits armés ka tila k'o éliminer tel est le cas de Ben Laden. Ben Laden ka jama k'a bila fɛn na ka Ben Laden l'ambassade de la Russie en 1986, Joy attentat que Ben Laden créera, Ben Laden, mais France, États-Unis, Américains ne Ben Laden qu'on fait. Américains ont pionnier qu'on nous. Au lieu de cas, merci. Donc il va accord que ni moko borala, il va faire. Joy carafigué super puissance, Joy carafigué FMBK, moi mesdames, pour implanter le terrorisme dans le Sahel. C'est les Américains ou moko borala ou yafara, autant que les moko borala ou yafara, avec la complicité et la bénédiction de l'Algérie. Donc Mali ko nga accord signé di yebe ni che ngana fenfena kibi yere che dumambay est-ce que ba kalama yu kumbe ni be éliminer kilin ala ma beni jamana nyamago namadi mena kuma mu fo Mali en 2004 2005 il y a des bora kuluba il y a des agali bora kuluba ani Amadou Toumani Touré kuma la etabali goshi ka i bolo fili Amadou Toumani maka datanga bo départ do ajin to ka bo kuluba ibe abe jinga avion abe jinga mo fami ve est-ce que ba kalama ibe o fen ka to accident kana Mali aéroport là ka kla kana avion ta kata jigi et gao Kidal plutôt Kidal encore Belgique fly yadita katani yadi Tezawaten ça s'est fait en 2004 depuis do Mali malafia au coffre de abayibara attaquer ni fen betu la nyon kata donc ibina mundi en yere de anga terrorisme alimentaire en yere de anga terrorisme la jama en yere de anga mouvement armé la jama parce qu'on a toujours négocié la paix donc Amar Benjamin min fleni mera kuma min fota dorete ni kelin de nana fo ko yadi vin négocier ango yadi join anti yadi ko do ambora ko ko ngono anti yadi do anti yadi ko no am me min do yo bunteli di kadune ka banka to bolonya keli donc c'est pour vous dire que Bibi na Mali ni mogote nyogona foi te Tezawaten sur le peuple algérien qui réside là-bas Mali ni Algérie de nyogona awo afo tout à la sarakata la o dia ke Mali ke ka fagali ke shugo abe si Algérie Mali ke ka shubo ibe sangabo da sigli Algérie da la kuma monedo akena voni téléphone ni téléphone sandro zono ka pisi kurasa abiga téléphone n'en fait Mali Madrika Mali frappe avec le Mali en Bikuna en 20 jours de la le Mali a fait à peu près 72 frappes à Odeke chirurgicales moins d'1 millier de morts a Choukoya besigira Algérie fo Algérie re boraka fo ko way ko wala ka mo do bina mi ko way ko mo tan sawa mo juli sarala donc Mali ni Algérie population de nyona Tezawaten c'est la raison pour laquelle maw nya farande ni mo mani yoro fenela nga émission temene nyemu foyi ngo Mali e feno installer Mali famo buka feno installer Tezawaten ngo Algérie be bosan ka wuli ka kuma fo une semaine ngo ya jayne bay ni mo ay tanga vidéo la jenya kuma fo semaine dan temene ne ko aw be maya ngo Mali bika feno installer Bavard 373 ngo installation l'Algérie ne va jamais accepter parce que l'Algérie ko banadi c'est fini pour l'Algérie Algérie ko de bana donc bi Algérie bika ta résolution monta zone d'exclusion ko nyini e ko avion bebulu avion me Mali bulu e ko système de défense bebulu système de défense me Mali bulu nte jimi kuma nte kuma apoto be frappo ko il faut sanctionner. C'est une manière de sanctionner les Russes autant de Kabara et Lyon. Mais même comment il faut le Mali n'a pas le droit de veto au Conseil de sécurité, mais il y a des droits de veto à la disposition du Mali. Tu veux droit de veto du Mali, ça va aller là. Asimitra Chine a droit de veto au frère Végétaka. Avec Tchogodi. Fla. Chine B, Irichibe, Ambe. Augmana Irichita, vous avez contrôle là. Ça m'a peuple une bonté dit. Quelle est une solution? Fura foitala. Mali de sotu mbratala au nyatala. Moune bamako lu nyatala. Mais Mali quelle est minon Algérie nyabala. Algérie est kafo. Parce que la première base russe qui sera installée au Mali avec Tezawaten, si Canada ni bako que ni Kidal ni ma Tezawaten ni yefou demne. À partir de 15 ans Algérie, ou c'est coûteux qu'un projectile frika Kidal bombardé. Pour bien sécuriser le nord du Mali, il faut commencer par Tezawaten, par la porte de l'ennemi. Donc c'est fini pour l'Algérie. C'est fini pour l'Algérie. Et les solutions internes, il y a et bien, fin, il y a sur le territoire. Et il y a quoi? Et il y a un civil, il y a un parce que le peuple Tezawaten, Mali, peuple Tezawaten, Algérie, c'est les mêmes populations. Les Mali détiennent des preuves, les Mali détiennent des vidéos. On a aperçu
les militaires, les soldats algériens sur le territoire mali, on va shooter Kaladou. Voilà, Maron y'a fomia. Ani Algérie sera sous mina, abilo droni be, mais c'est qu'à publier mon cahier. Algérie sera sous be kanalou balma ou ta ou frère d'Armunta, kanuta kudo moblu kono. Katou fouake, ou tato tout c'est pas kalama. Mali est mobile intercepté. Oui, cligné. Frana kele mesdames le dom na ngo Algérie et demsen ngo moblu kono kana bla tezawaten. 15 ambulances. Ou demsenu nabo tezawaten Algérie nous bla tezawaten Mali. C'est pour que Mali ka demsenu fa. Ani nimbe mise en scène yo. Nimbe prévu Mali renseignement bolo. Nimbe si prévu Mali bolo. Tezawaten me on sa koya de là. Les résolutions ne vont nulle part. Ça ne va nulle part. Ça ne va nulle part. Atidarochi. Nye tchemi finane Amar Benjama. C'est un diplomate chevronné. Mais c'est un agent. Double agent de deux. Il a travaillé à Bargue et Régis service de renseignement. Il était ambassadeur. Il a fait 4 ans à l'URSS de 1980 à 1984. Il fut encore ambassadeur d'Alger en France de 2013 à 2017. Il était le représentant de l'Algérie auprès de l'OTAN. Allez checker des doigts. Après, ta famille défend. Aïe galop mitre. Et bien, ma préférable la coca a RFI de RFI galon de la bada. Mais on a prévu des bamboulous. C'est pour cela que l'ASC est plein de gens qui ont rejeté. A rejeté là. A étudié. Mouna. Parce que, Bibou, Djoko, Ukraine, même mal nord là. Mais, vous voyez qu'on a ce nord. Mais Ukraine, c'est mal nord là. Ukraine, 73 éléments de B. Et 73 Ukrainiens, nana. C'est les 278 Ukrainiens. Au 73 Ukrainiens, on a d'or là. On a des parce que, les politiciens ont fait un génétique de là quoi. A ben ala che mali politicien do kan ko man ko jenatigɛ la mais a kunya fina donc temena domina Amadou Toumani Touré bɛ taa contrat signé Russie la kana avion ko gɛlɛyalen kɔfɛ u ye ko kɛ Amadou Toumani Touré la waati min na san 2009 waati ne ma fili ou bien 2010 de ne ma fili ou bien 2011 de ma fili et ko kɛ Amadou Toumani Touré la waati min na en 2012 o y'a sɔrɔ est-ce que Bakalama général Débriqué Soara, général de 6 ans, il est à la retraite. Ou lui, il était à l'extérieur avec un avion négocié Mali. Il y a un avion qui est à Amadou Toumani Touré là. Mais il y a un tchèque qui est à un boulot, Ukrainien de comment un avion boli. Donc les Ukrainiens connaissent les coordonnées ou bien Mali limbedon. Tezawatene don fladi dugumala sra kelen de be doni tezawatene ron fe o sra be doni Algérie de ka soka munumunu kulu fe ka jigi Malika ani sanfela ligne a ligne coordonné mo min ba donc ka frappe ke Mali avion na ka Malika vecteur aérien détruit c'est les Ukrainiens parce que Ukrainiens ne kuma avion buli mo teni rodon Ukraine na kunte ka foko irishiko be galoé a de autant service de là. C'est juste pour donner les coordonnées aux chasseurs algériens au Mali drone Mali avion parce que couloir de B au couloir kelim konna là les drones TPD au louvre tsika yelike au betezawatene tezawatene rochi donc couloir kelim de B Mali drone fena te yelike rom Ukrainien de kumbe Mali femme pilote au de banen fleni au banan pep aujourd'hui fin croit mon nantna ndado la ko nyafo donc tezawatene te refoué défilé de bekey Trouboum Dougma drapeau beaucoup, tribune beaucoup, pépitri beaucoup, va donc. Drapeau beaucoup, nous avons tribune fait mes bras aller défilé de Taketezawaten 22 septembre. Alors, c'est c'est une guerre, c'est un combat d'honneur. Tezawaten est honneur pour les Russes, Tezawaten est honneur pour les Maliens, Tezawaten est honneur pour l'ensemble des partenaires du Mali. Pour les Maliens dignes, Tezawaten est un honneur. C'est un défi à relever. A Benadame Tezawatan Minota Banekak défilé la base, la première base, la système de défense aérienne mais installé Mali Kono, du lourd avec Tezawatan. Alors, what il tente. Akanatan Kouni Roshi, Algérie voit que lui il a déjà perdu la phase. Algérie très flat pour le Baralade. Bidim n'a pas un civil Sara. Ni civil Sara de Afra passer un territoire sans fait. On a vu une incursion de l'armée algérienne sur le territoire malien. On a plainte qu'on a ASI là. Ayanga ASI plenty ayori amasongo étudier abel j'étais en compte au droit de veto bomi ni ka ira ka fo le Mali était en guerre mondiale Mali be guerre mondiale de là c'est la guerre des alliés na la sonama maminte une guerre ampleur de tado Mali ni marché de ñona Mali ni Algérie peuple le ñona soutenu par l'OTAN Mali terroriste il y a des té mo cité à Bekalo
o de tan guma kan yari ka ɲɔgɔn guma ko yari yɛrɛ passa ma téléphone na ko yari taru ye kuma min fɔ o la u tɛna fɔ ko yari man kɛnɛ mais yari ko kuma ye galon de ye ça n'existe pas c'est pour ko yari est prêt à négocier nafa jumɛn b'o la et puis vous voulez ka fɔ tugun ko yari dɔrɔn bɛ se ka kɛlɛ in ban kɛlɛ in mana kɛ cogo cogo peuple tuareg bɛɛ b'i yɛrɛ yari de kɔfɛ vraiment an ka essayer ani yari ka kɔsa in na u b'a kalama ne bɛ ka kuma min fɔ Algérie fédération b'a kalama mais a bɛ min n'a bɛ Algérie o kumana Nations Unies de ma mandat CPI de ma mandat b'an nɔfɛ yan non u k'a fɔ to yari bɛ min ça fait anw bɛ fɛ k'u ɲininka min na u ka yari yɔrɔ yira an na dɔrɔn comme u yɛrɛ ko a don ta a bɔ ta chaque fois u bɛ nɛgɛ politiciens kunna quoi u b'a fɔ ko i ni Kasabila négocier u bɛ mɔgɔ dɔ bila ka na k'a ka représentant i n'o bɛ papier signé wa ko galon don négociation kuma tɛ nin na et puis anw tɛ yari dɔn yɛrɛ parce que transition fanga tɛ yari dɔn politicien fanga de bɛ yari dɔn a ka bɔ a ka girin olu de b'a dɔn yari y'an ka nanfan de yari ye an ka fɛn de e denmisɛnnin bɛ ka dugu tɔɔrɔ e kɔrɔbɔ ma Mali musow ka sɛgɛn bɛ kɛ fu ye o kumana Mali musow ye furu mun ye o bɛ kɛ fu ye san 40 ani san 2 e bɛ ka jamana kelen tɔɔrɔ yari bɛ ka jamana in tɔɔrɔ o kumana yari kelen de ye den yan depuis a san 17 a bɛ nin ko in na fo yari san 70 nin kɔ bi o kumana barika digi tɛ Mali la n'an ye ɲɛ sɔrɔ dɔrɔn an ni yari ka négocier yani ɲɔgɔn na yari ka négocier nin zen an mago bɛ yari yɛrɛ ni yari yɛrɛ dalen don a yɛrɛ yari k'i kunkolo bɔ yari mana kɛ dugu min na n'an b'i bombarder de ka ku bɔ an na ni yari yera mɔgɔ fɛ yen ko yari ko parce que an kun mago b'o de la quoi an ko ko yari yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn ma sɔn k'o yɔrɔ fɔ n'u kun y'o yɔrɔ fɔ n'an kun b'a dugu bɔ carte kan k'a bunti ka kuma tu wayi. Ok, Boubou, on va dire que Mali problème na France ko fait Algérie kon test le kosobé na ye farapu ke walmani an arbe ka wuliga do ke ka patrique ani ka surveillance aérienne ke Algérie be wuliga do ke ukula anya ka fo la bana ta yere la utaro ko ko na sojina est-ce que amassé wati an Algérie la sigi demole ka tiafu foyi an te mo shi wele ne de fina ngani mo mo an Algérie de be nyona le maintenant Algérie de be guerre là so se munu be Algérie de do mama bika fo tezawaten Mali tezawaten ko galon do ko Algérie surasu anu lebe nyona nganye frappe be suwa be sigi Algérie kuma be ko surasu bala ka sa am ga terusi vrai e bata sa moda sigi o mo be bomi na yo terusi kele vrai be sa moda sigi no kuma na surasu be bomi donc kuma be ka fo ni Algérie veut que Algérie de bala ka sa terusi ko kuma galon mouvement armé ko kuma galon c'est l'armée algérienne qui a à 13 ans. Ça a été donc, vous avez une autorité politique, vous avez une politique, vous avez une parce que ça c'est des discussions politiques. Entre la main, entre les résolutions, et quand il y a des libérés, quand il y a des résolutions, c'est pour ça que mango amogo be yad la na be kana ka kuma ko yada ngo nga yadi irana ni yadu ku yera mo fe wallahi kuntani shita no ni iga gerge shenglo mom sanini ya ante da rojangoyi ni ye Mali karale ka mini bere ki shoni ka ko mini fa be ki dal ka ya bemne abli kuna Mali ba don ka fo ka tike be ki sedika sisi ambe tezawaten armement mbeta tezawaten na tsaki dal parce que iko do no jugu wa jamana la Algérien jugu di donc ni ye mana chote ski base ka bo kipta poso do ski tezawaten ba ko musa tolo ka wati me to na 87 89 100 personnes 200 éléments ka to ski tezawaten o tekede une base solide ka sigi ka ɲɛsin Algérie ma n'an y'o kɛ an bɛ lafiya san carrément minɛn minnu bɛ ka tali a ka to n ka taa ban n'a taara ɲɛ bɛ da minɛn ninnu kan a minɛn kelen-kelen bɛɛ bɛ se ka o tɛ fanga ya ni armée ye nin minɛ ka sɔrɔ ne ma taa a ye n baara kɛ seere tɛ yen ayisa n'u ye nin minɛ ka sɔrɔ ne yɛrɛ ma fɛn kɛ jɔn b'olu seereya jɔn de bɛna kɛlɛ in seereya ayi ne tɛna Kidali kɔni kan ne m'a f'i ɲɛna ko ne ta tɛ wuli Kidali yan ma tɛ kɔnɔ ko barika ne nin barika tɛ. Tuba b'a laban ni LCI ye an y'a kɛ fɔ gouvernement ye LCI ka k'u y'a fermer fɔlɔ pour 2 mois ma caman b'a la k'a fɔ ko k'a datugu yɛrɛ définitivement yalama e ka hakilina ye jumɛn ye LCI. Wala ne tɛ foyi dɔn o dossier ninnu na koyi i b'a dɔn Faransiw ka téléso bɛɛ bɛ fa la bɛɛ bɛ ba la LCI de France 24 de TV5 nin bɛɛ ye baarakɛyɔrɔ kelen ni mɔgɔ de awɔ nin bɛɛ ye kelen de. A bɛɛ mɔgɔ kelen tɔgɔ de tɛ kelen dɔrɔn n'o tɛ nin bɛɛ ye faransi ka kumada de nin bɛɛ terroriste ka arajoso ni teleso de faransi bolo donc nin debani ninnu filɛ nin ye LCI yɛrɛ ala kana hɛrɛ yɛrɛ d'a ɲɛ la ne ka sira foyi t'a la o mɔgɔ foyi tɛ LCI la wayi. Ayiwa an bɛ jɛmukan wuli nin kan funteni bɛ dɔɔnin. Awɔ funteni bɛ bon vraiment n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn.